Balma Malia Muso, ani nyokuma ni message telema ka chi Mali Muso bella jelema. Aywa ala sago au sago Mali Muso, Burkina Muso, Niger Muso, Afrique Muso bella jele. Aywa ko Baltazar Kurado de Bolembe ko irisika dendo de do. Abe bo irisiladi. Abe to ka yala ka sida de blamola a chekanya jelendo. Oh, ka fo Muso nyana a sebene flower la de. A video chama mene bolo mo ka ta ngole ko nga chi ma telegram nantena chi de. Aye muso keme shegi aba aketo muso keme shegi aye kafonyo ya kenolude aye sida bla muso keme shegi de la ame orom na ko bi anya me kuye tege daka chere photo fle mena che photo iraula irisika dende do chembe bo irisiladi mena a fembela jelenkala che irisika dende do a photo fle akanangolo ne fleni voilà aga photo wera be tukuni muno fana bokku irawla Mali muso akolosi de mbalma muso akokadi nyeko jugu ntefe koka usoro irisika deno do photo fleni abetaka aga video mene bolal tada do mako na ngolente na video chi mo made wala de bikele obetiki ga inbox ni ngona ni do fama na ga ja 100 obi wele che nete jakman karate chi mo shima wala donc muso ka furu de sara Ghana muso ka furu de sara Kenya muso ka furu de be ka sa jamana chamanka ni irisi chain abeka muso de abeka kafonyoya de ngini wani muso nyonche a video be molonto no lugere mais mune keramena kala malien de balajele kala ja sebene flower la un ressortissant russe qui sévissait dans plusieurs pays africains a été arrêté. Tege Daraka. Près de 700 vidéos pornographiques tournées à l'insu des femmes africaines. L'individu identifié sous le nom de Yecheslav a opéré en toute impunité. A été opéré en toute impunité au Kenya, au Ghana, en Afrique du Sud, au Nigeria. Spécialiste du tourisme sexuel. Il utilisait des lunettes connectées. A combien de lunettes? Aywa, lunettes caméraman, combien de doigts de Mali Muso, na ye verre tchétché nyala dro, aya kolose oube ka filmer de. Ka combien de lunettes vers la mari doit nyala ka Muso filmer. Aba aketo nani Muso oube ka grenyo na bu filmer. Caméra tableau qui filmer. Mais lunettes me doit nyala. Aywa, Mali Muso. Aye taka scanner ni ndo yini ni cheche bali bizu doma aya dako no bala je camera kana ta soro kono de a chaimbo de kala da video bene re bolo meneta na yenta nante video chira mo na ngule de voilà a video mene bolo anta da donc c'est ça l'individu identifié voilà ko akumeta Ghana abeta Afrique du Sud abeta Nigeria alhamdulillah kama se Mali ni Burkina ni Niger aywa ko irisi de donne ko chaimbo bo irisu ka dugula di a kolosi de neka bonya be irisu ka me irisi chero be yala la de irisi de do nationalité irisi de babulu tubabu min do irisi de do de kolosi de ne fana information soro tuko ne fana ba nya fo nyana teno bali muso be ki kolosi mbal muso ko gadi nyoko jugu ne dembe muso di presque donc voilà ne de muso ma de ka chan chemai donc muso manu ko gadi ne vraiment ali ko muso soro be digine segu tungara la donc muso mbaka kelet la de ay kolosi aklito aw yere la ay to malien chawma kolo ay to bube ay to bu nto ende to bu nto be kana sida o de blaula me ka chien blende fana video be me tiere la ne teka video ji ngene tia photo ira la tia to na jamu a besebene be nya be kala maintenant ça non il enregistre tout des premières approches dans la rue jusqu'aux actes sexuels. Il se vantait sur les réseaux sociaux de la facilité avec laquelle un homme blanc peut abuser de la vulnérabilité de certaines femmes africaines. Na aba aketo na yanga muso nyini kusoro abeta black a telegramu sanfɛ aba black réseaux sociaux sanfɛ ko africain muso sɔrɔ ka di ni fɛn bɛɛ c'est à dire que kono tubabu ye dɔrɔn k'u bɛ complexe quoi nin tɛ français ye dɛ aw ko français man ɲi n tɛ français dɛ nin ye irisi de wala sago sogo ne kɛnɛ y'a fɔ ɲɛna dɛ irisi de don cɛ ɲɛ irisi de dɛ o kɔrɔ tɛ ko irisi fana man ɲi dɛ voilà n ko yɔrɔ fɔ ka da kan n ka bonya bɛ Vladimir Poutine ka tout mes respects à Poutine voilà donc irisi ka den de don ala sago aye tobu che auto ni wakati la ko irishigare donde a besebene flé les 700 vidéos qu'il partageait fièrement sur sa chaîne Telegram privée ont été saisies par les autorités. Message de sensibilité aux jeunes femmes. Voilà, cette affaire nous rappelle une dure réalité. Vous pouvez être filmé à votre insu, même en plein jour, même pour un inconnu charmant. Les nouvelles technologies sont une arme. Des lunettes,
des montres, des caméras miniatures existent. Méfiez-vous des personnes qui portent constamment des accessoires près de vous. Votre corps vous appartient. Si un homme, surtout un étranger, vous aborde avec insistance, vous promet monte et merveille ou cherche à vous isoler rapidement, posez-vous la question. Le tourisme sexuel est un fléau. À vidéo flé, n'y a pas vidéo là. Voilà, quoi. Voilà. Donc, abaklito aouyer là. Kafo muso nyana. Ni risi chen, ni barada de kundo. Nyata kananguluna. Ayere be awa sida de balade. Ah, muso ka furu sara gana kelengelena. Netara gana yonka, gana muso be couleur de la réseaux sociaux ça fait ku julangulo photo blara. Ah, furu chama sara gana de. Tiens antenne de gaula. Ne bibeke ne be gana yonka, ne regi mali information ko bi. Billahi ne bibeke be gana yonka situ de ça fait. Na ta ko ba chamante anglais me. Mo be anglais me ay ta gana yonka situ ça fait avec ta information soroy. C'est incroyable. C'est incroyable. Donc voilà. Ambora kanigoro de foka yola, ambe do kanga jamana alaka hereke maliendi bela jelingi. Ambe do ka alaka hereke, alaka mali muso kisinima. Mba fo muso nyana. Mongoni film se ka filmer ni montrou, caméra be montrou là. Caméra be lunette là. Mo bi se ka caméra do halaka fugulana. Ayo kolosi mbalma muso. Tout ce qui brille n'est pas l'or. Au canasson. Mogo do ka buka dugula kana. Mogo mi mekani barajugu ke farafina dugu kono bi. Irisi de do de. Voilà, irisi de do. Nya toko fo ka gele doni. Voilà, chere kanangolo photo fleni. Voilà. Donc, ambe do kanga jamana e alaka hereke Mali. Alaka hereke Mali. Alaka na fenke Malien. Aye ni video partager Mali muso, Burkina muso, Niger muso, Afrique muso beka soro. Ambaw ye farafunde ne ka farafin muso ye ko be kala maloya e réseaux sociaux ka ne ka farafin muso ye ko do be ka kala e réseaux sociaux ka abene akli jigi ngere ba kunde ko ne re bora farafin de la ne re fimandi ne fa fima ne mamuso fima ne mamuso ta mamuso abe fimandi donc afana vraiment ka fo bela jelingena ambe do kanga jamana ala ka here kan bela jelingi ne gen be woro mina bi ntendu ko wala de ne sarana ramadenya ayaklito muso hali farafin che ayaklito muso ka sutara ya ka tu vois muso sutara ya a farkolodi no boradoro dara bula quoi vraiment ngene information de soro Gana sofelen baby na otara Gana on ka réseaux sociaux ça fait aka kalambi billahi ye mangane be fambe Gana bi Gana réseau ka kalambi muso be ka nyogon fenga amuso photo chama be ne rebulo a video chama be ne rebulo tiens la a flali manya ne foka kungulo dimi blan nabi na ambe do de kala ka hereke bela jele donc ngeni ke vraiment Mali muso au kadinge mbora kanike kan dédicace kawi Mali fe be France Italie Espagne et puis mena kuma video do mena comme une clef là kungulo sofelo no moko chama be ou be secte là quoi mais ambo video to do wera la munumbe ka fo nyogonya keni u che nyogonye ka wara sora fenka wallahi billahi secte de do a chama be mena tla kan dado wala uta fo auto e chama ta e secte de me chien fo na de mettre la ka do détail mais o te bi video quoi o do wera video di Mali fe be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari chi nyogola abe Senweb application télécharge na Senweb application télécharge photo fla abe ne ka corpo modo urgent 10 € be na yarata ko fa baga banque information be du aw so mo be malla Sénégal korbar Cameroun abulu ka orange numéro tanu to be karate ga na waru ci ba so orange ma na sur place wagato jabe war ci dorome kila o ta sara o de kunda kam